Bonjour, moi c'est Djibi Keita, secrétaire général adjoint du syndicat Citrail affilié à la CDTM. Bi n bɛ bɔ ka kuma ka mɔgɔw ladɔnniya fɛn dɔ la. Fɛn o ye mun ye? O ye chemin de fer situation ye. K'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛna bi ko anw cheminots ni mɔgɔw ma hinɛ anw na k'u kɔfilɛ anw na, anw sɛgɛnna sa dɛ. An kan ka fɛn o fɛn kɛ, anw delila ka terrain ta ka meriba yɔrɔ sira tigɛ. An ye grève de la fɛnw kɛ fɔ mɔgɔ dɔw, an balima dɔw ni tora olu ko la. Mais halisa maliyɛnw, an ka gɛlɛya ma ban dɛ, an ka gɛlɛya ma ban. Ɲinɛ kelen don anw kɔ yɛrɛ. N b'a fɔ cogo di ɲinɛ kelen don anw kɔ? Foyi ma jigin dutigi ma ka baarakɛbaliya bɔ. L'État du Mali ani État du Sénégal olu de y'a décidé ka tubabuw ka constitution casser k'a fɔ k'u yɛrɛ bɛna chemin de fer ta. Mais u ko k'u b'a casser don min na, u ko an partenaires sociaux ma n'o ye syndicat ye, ko an ma k'a fɔ an kana jɔrɔ fo ka taa fɔ ko wagati jumɛn kɛra phase transitoire kɔnɔ u b'u jɔ n'an ka sara wari ye. O ma bɔ tɛnɛn ka tarata sɔrɔ u dɛsɛra ka sara kɛ. Ni k'u dɛsɛra o ye Mali État ye. Komi sarako commencera ka sumaya, Sénégal ko l'État du Sénégal o ko bon ko jamana fila in bɛɛ k'i ka jamanadenw sara. Komi Sénégal ni Mali de jɛ kun ye chemin de fer ye, an bɛɛ kun bɛ baara kɛ baarakɛyɔrɔ kelen de kɔnɔ. Donc Sénégal kɔni bɛ ka continuer k'a ka baarakɛlaw sara, mais Mali de la sara kɛli ye problème ye. Wagati bɛɛ an bɛ retard de salaire la. N'an tɛ 9 mois la, an bɛ 10 mois la. N'an tɛ 10 mois la, an bɛ 6 mois la. Bi n bɛ ka kuma fɛ waati min kɔnɔ ye sisan. Anw kalo 7 daminɛlen de filɛ nin ye. Cheminots ma sara wari sɔrɔ u bolo la. Anw ye selincinin kɛ tan, an ma sara sɔrɔ. Nin ye seliba fana surunyalen. N bɛ ka kuma fɛ wagati min kɔnɔna nin ye sisan, an ma dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ ko sara wari. Depuis 2020 yɛrɛ jɔra, an ma sara wari sɔrɔ maliyɛnw. Tiɲɛ don jamana ka gɛlɛn. Tiɲɛ don jamana bɛ kɛlɛ la. Mais maliyɛnw, jamana fana ye engagement minnu ta, ka kan jamana fana k'olu lawaleya dɛ maliyɛnw. Dutigi an ye selincinin kɛ, an ma dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ. Seliba fana setɔ filɛ, an ma dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ. Maliyɛnw, n'aw ma fɛɛrɛ ka dɛmɛ don anw ma walasa an ka se ka bɔ an ka nin gɛlɛya in kɔnɔ. Chemin de fer dun ye baarakɛyɔrɔ min ye, baarakɛyɔrɔ min don a bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen nafa. Bɛɛ ka nafa bɛ bɔ chemin de fer la. O de kama ka bɔ k'a fɔ anw ɲɛna, bɛɛ k'i fanga fara an kan. Ne filɛ ka kuma wagati min kɔni kɔnɔ nin ye seliba bɛ ka surunya, anw ma dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ ko sara wari. Vraiment État de dun ye engagement signé k'a fɔ k'u b'an sara fo ka taa fɔ k'u ye chemin de fer lawuli. U bɛ tubabuw gɛn don min na ka bɔ yan. Fo ka taa fɔ ko mɔgɔ kura nana k'u ye chemin de fer d'u ma, u b'an sara. N'o ma bɔ wagati la ka wagati jan sɔrɔ, u nana dɛsɛ k'o kɛ. An dun ka jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita, ne hakili b'a la depuis 2013 a k'a to campagne na, candidat kelen min donna terrain kɔnɔ ka taa Kayi. O kɛra Kayi sira donna terrain kɔnɔ, o kɛra Ibrahim Boubacar Keita ye. A donna terrain kɔnɔ ka taa Diou ka campagne kɛ. Maliyɛnw, candidat kelen min donna o y'o ye. A ye layiru ta k'a fɔ n'Ala sɔnna ma, n'a kɛra président ye, chemin de fer a b'i hakili to a la, a b'a lawaleya, a b'a lakuraya. Ka taa o don ma fɔ bi. O kɔfɛ Ibrahim Boubacar Keita, président de la République yɛrɛ taara fɔ Kayi, ka taa fɔ Kayikaw ye ko wari sɔrɔla, ko chemin de fer bɛna wuli. N balimaw, o kɛra 2018 campagne ɲɛkɔrɔla la fɔ bi. Terrain ma wuli dɛ, chemin de fer ma wuli. Aw ɲɛ m'o la, u bɛ ka gare minnu peinture, u bɛ ka garew peinture. Peintureli tɛ terrain wuli dɛ. Terrain, ne ko e ye gare peinture, terrain kunkolo tɛ e bolo. Ne e ye gare peinture, e ka terrain bɛ boli sira min kan, o sira man ɲi. Yala o ye terrain wulilen ye, o tɛ terrain wulilen ye an balimaw dɛ. Gare peinture kana to an k'a fɔ k'a fɔ k'u bɛ ka chemin de fer wuli, o tɛ chemin de fer wulilen. Ne kɔni bɛ min fɔ, an kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi, anw ye dutigiw de ye, an bɛ gɛlɛya kɔnɔ. Vraiment a y'a mɔgɔ maliyɛn bɛɛ k'i fanga fara an kan walasa an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ cogo min na, an b'o de ɲinina. Baara tɛ jamana kɔnɔ, n'a fɔra baara tɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ, i bɛ baara min na, i denmisɛnnin nana baarakɛyɔrɔ la, baarakɛyɔrɔ i ma hali san 15 sɔrɔ baarakɛyɔrɔ ka jɔ, a ka jugu dɛ ne balimaw. Vraiment an b'a ɲini aw fɛ, aw ka maliyɛn bɛɛ k'i fanga fara an kan chemin de fer walasa chemin de fer bɛ se ka bɔ ni dingɛ kɔnɔ cogo min na, walasa faamaw bɛ se k'u kɔfilɛ cheminots la cogo min na. An kɔni an kalo 7 de daminɛlen filɛ nin ye, dɔrɔmɛ kelen ma d'an ma fɔlɔ ko sara wari. Vraiment o de tun don k'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen a kɛ to bɛ kuma la. Vraiment Djibi Keita mankan don, secrétaire général adjoint du syndicat Citrail affilié à la CDTM, membre du groupement des syndicats aussi. Membre du groupement des syndicats. Vraiment, b'a ɲini aw fɛ aw ka aw fanga fara an kan. Merci. A kɛ to bɛ kuma la. Ala ka tile yɛrɛ. Merci.